o buruju gosi adamaden be diɲɛnatigɛ ko ko kɛ diɲɛ kɔnɔ i bi buruju gosi kɛ i bɛna muso furu i b'i ni muso in buruju gosi n'a bɛ den ɲɛnama hakɛ min sɔrɔ a b'o fɔ a bɛ den minnu sɔrɔ n'u ti balo a b'o fɔ a b'a ka ɲɛnamaya a b'a siden bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'o fɔ a t'a siden bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ adamadenya kunkurunin kɛ buruju gosi b'o fɔ buruju gosi ni adamaden bɛna diɲɛnatigɛ ko ko kɛ diɲɛ kɔnɔ donc i b'a dilan ni buruju gosi ye i bi mɔgɔ mago dilan buruju gosi fɛ i bi mɔgɔ mago sa buruju gosi fɛ o ye min ye maa bɛ malo ni saraka min ye n'i ye maa ka buruju gosi i b'a tigi ka malo saraka i b'o dɔn quoi e kuma in faamu o de la ni mɔgɔ dɔw kɛlɛla minnu bɛ buruju gosi na sira dɔn n'o tigi y'i buruju gosi komi a tigi y'i tɔgɔ ta k'i ba tɔgɔ ta a y'i buruju gosi a tigi bɛ se k'i malo wagati la wagati min ka di a tigi yɛrɛ ye ala ta kɔfɛ adamaden bɛ se ka saraka bolimafɛn na e kuma in faamu i bɛ saraka cogo di bolimafɛn na a tigi b'a lajɛ de nin ka ɲɛnamaya kɔnɔ don o don a bɛ bolimafɛn sanfɛ bon sisan pour que an ka nin saraka k'a sɔrɔ a nin bɛ sɔrɔ bolimafɛn de sanfɛ o bɛ bolimafɛn saraka bɔ i bɛ accident kɛ e kuma in faamu comme adamaden ka wale dɔrɔn ka ɲa a bolo ou bien ka tiɲɛ a bolo buruju gosi de bɛ olu kɛ quoi kuma la surunyana quoi e kuma in faamu ni adamaden fana nana n'a mago ye a nana ni mago min ye n'i y'a buruju gosi mago in bɛ dilan saraka min b'a to mago in bɛ dilan c'est à dire que buruju gosi b'o yira quoi a nin de b'a to a bɛ dilan mago in fana kana dilan quoi comme i taara ko a mɔgɔ dɔ bɛ n t'a fɛ a ka ɲɛ sɔrɔ nin sira in kan mago in fana bɛ sa ni saraka min ye o fana b'i ye quoi e kuma in faamu wala ou bien fana mago in fana n'a y'a sɔrɔ ni saraka t'a ɲɛ dabali de b'a ɲɛ a b'a fɔ ni mago in bɛ ɲɛ ni dabali de ye ou bien ni mago in bɛ ɲɛ ni saraka de ye e kuma in faamu ou bien ni mago in fana saraka t'a ɲɛ donc dabali tɛ nin ɲɛ donc min de bɛ nin ɲɛ sisan a ka dugawu kɛ nin ka ko la ala ka nin mago sa ala yɛrɛ de bɛ se nin na mais dantanfɛn tɛ s'a la e kuma in faamu wala dɔw bɛ yen olu ye kangarankakiw ye ala ye olu da ala yɛrɛ mago bɛ se olu ma quoi e kuma in faamu donc o la sisan n'i y'a tigi ka buruju gosi n'i ye fɛn o fɛn kɛ buruju gosi b'a yiri la ko nin ka girin ni i yɛrɛ ye nin to ye n'o tɛ i tɛ se nin na e kuma in faamu wala donc sisan adamaden bɛ ɲini fɛn fɛn ɲini n'i bɛ fɛn dɔ de ɲini diɲɛnatigɛ kɔnɔ i bɛ buruju gosi kɛ a kɔnɔ e kuma in faamu donc i ye mobili san i ye mobili san sisan i b'a fɛ ka sɔrɔ de kɛ mobili la mais i b'a sɔrɔ sisan mobili i kan ka sɔrɔ k'a la mais ni fɛn dɔw bɛ yen n'i m'o kɛ mobili in tɛ dɛsɛ ka boli de mais i mago bɛ sɔrɔ min na mobili in t'o kɛ donc o b'a f'i ye nin saraka bɔ ala b'i ka bolimafɛn in kisi ka bɔ balawu ma i bɛ ji di e kuma in faamu o la sisan ni bolimafɛn in n'a bɛ don ko ko la ni balawu don n'a ka kɛ tiɲɛni ye i ma i b'a sɔrɔ o ko tɛ kɛ quoi ala b'i kisi ka bɔ o ko ma e bɛ jirili sira dɔrɔn ta e kuma in faamu i b'a sɔrɔ muso dɔ ka di e nin ye mais n'i ye muso in furu i bɛ malo e kuma in faamu e t'o dɔn mais a ka di ye mais n'i ye buruju gosi kɛ buruju gosi b'a yira ni muso in ka di nin cɛ in ye mais n'a y'a ta a bɛ malo mais an tɛ se k'a bɔ musoko in na mais ni saraka n'a y'a bɔ a bɛ kisi malo ma mais n'i y'a tɔ ten n'i ma buruju gosi kɛ n'a tigi ye muso in furu i b'a ye a tigi bɛ malo e kuma in faamu dɔnniba dɔ bɛ yen ne dɔnbaga don ne y'a fɔ a ye muso dɔ furu ne y'a tere juguya fɔ a ye n ko karisa ne ye nin muso in ta i tɛ min bɛ malo de muso y'a nɛgɛ k'a kɛ ne jugu ye a tɛ ne wele bilen a ye ne ye ka ne to ye mais bi a ye muso in bila kelen a tigi malola kelen fɛn t'a bolo fila a tɛ se ka na ne fana fɛ a tɛ se ka se ne yɛrɛ fana ma e kuma in faamu donc famara adamaden bɛ ko ko kɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔ buruju gosi ale ni kawatimu ani hindu nasira de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ye dɔɔni juguman yɔrɔw de e kuma in faamu dɔɔni juguman yɔrɔw ka maa mago dilan ou bien ka maa mago sa fɛn bɛɛ la i bɛ fɛn fɛn fɔ i bɛ fɛn fɛn fɔ i bɛ fɛn fɛn fɔ i b'a bɛɛ fɔ ne kelen kelen n'a y'i ja sisan n'a y'i ja i ka nin bolo in nin
ne bi buruju gosi nin na k'i saraka nin na famara i bɛ minɛ suɲani na. Allahu akbar. E kuma in faamu awo. Kuma in faamu kuma in lamɛn dɛ buruju gosi o de b'o kɛ quoi c'est-à-dire que ka adamaden buruju gosi ka saraka fɛn dɔ la e kuma in faamu c'est-à-dire que i bɛ mɔgɔ dɔ saraka ye sisan ka buruju gosi k'a dɔn karisa muso de ka d'a ye i b'a saraka muso ko sira fɛ n tɛ a tigi bɛ minɛ jɛnɛya la e kuma in faamu wala i b'a ye fana karisa ni nin de b'a la nin de y'a diya n ye ko ye a ka fiɲɛ de ye nin ye i b'a ka buruju gosi fana i b'o saraka k'o bɔ a la e kuma in faamu mɔgɔ caman bɛ yen sisan u denw bɛ gulo min o tɛ tiɲɛ ye wa u denw bɛ gulo min gulo min tɛ diya n ye ya diya don ɔ i bɛ adamaden min bɛ gulo min adamaden min bɛ gulo min i bɛ gulo min na buruju gosi e kuma in faamu n'i y'a buruju gosi a diyaɲɛ fɛn ye gulo ye i b'a saraka a diyaɲɛ fɛn ɲa e kuma in faamu n'a nana bi ka gulo min bi a bɛ taa gulo fɔnɔ fo ka taa saya s'a ma a tɛ gulo min Allahu akbar e kuma in faamu i y'a faamu awɔ n terikɛ buruju gosi kuma la suru ɲɛna k'a fi ɲɛna adamaden bɛ ko ko kɛ n'i bi ko ko kɛ diɲɛ kɔnɔ o ko bɛɛ la buruju gosi kan ka kɛ fɛn bɛɛ la o kɔnɔ n'i ye buruju gosi kɛ ko buruju gosi tɛ se ka fɛn dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ ne ɲɛ t'o fɛn na Allahu akbar e kuma in faamu mais buruju gosi tɛ filɛli fɛn gansan ye ten dɛ ko k'a fɔ ko n bɛna n ka nin ko in de lajɛ ale ye baara kɛ minan yɛrɛ de mais kuma la surunyana dɔrɔn ka yira buruju gosi adamaden wolodon ka si sa dɔ ma ani bɛ min ɲini diɲɛlatigɛ kɔnɔ fɛn fɛn n'i bɛ tagama k'a ɲini i bɛ se ka buruju gosi kɛ nin bɛɛ kan e kuma in faamu donc o de la ne ka buruju gosi wari ka buruju gosi kɛ mɔgɔ ye n bɛ buruju gosi kɛ 11,000 ani dɔrɔmɛ 11 e kuma in faamu 10,000 ani dɔrɔmɛ 11 o kɔrɔ ye min ye gundo de b'o la adamaden si tɛ yen min dafalen don bon adamaden dafalen tɛ ni yɔrɔ min ye i mago de bɛ ɲa n'o ye i mago de bɛ sa n'o ye kosɛbɛ e kuma faamu i y'a faamu wa n y'a faamu so wala adamaden mago bɛ sa ni yɔrɔ min ye dafabaliya in u b'o de wele bamanankan na ko lebu adamaden lebu ta yan ayi o tɛ bon i ka lebu ye i nɛgɛ de e kuma faamu ni wari ka di ye n fa mara n'u y'i saraka wariko la wari min ma kan ka minɛ i b'o minɛ i bɛ malo ni muso ka di ye o b'i saraka muso la i ma kan ka manamana ko kɛ yɔrɔ min i b'o kɛ i bɛ malo e kuma in faamu ni gulo min ka di ye o b'a to u b'i saraka gulo la sisan e kuma in faamu non i bɛ gulo min ka t'i buranakaw fɛ fa mara i falen bɛ taa i buranakaw fɛ quoi mais i b'a sɔrɔ i mɛnna gulo min na de bon o ye adamaden ka lebu de ye quoi bon adamaden ka lebu yɔrɔ in fana i b'o de saraka fana ka adamaden dafa i b'a sɔrɔ nin bɛ juguman kɛ mais nin ka juguman in bɛ kɛ k'a lebu nin ta tɛ kɛ k'a lebu a bɛ sa sutura kɔnɔ voilà i ye kuma in faamu donc sisan ka yira adamaden o adamaden diɲɛ kɔnɔ i kan ka fɛn dɔ ɲini diɲɛlatigɛ kɔnɔ ne mago de bɛ sa ni nin ye mago tɛ sa ni nin ye mais adamaden mago bɛ sa ni yɔrɔ o yɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔ a bɛ n'i ye buruju gosi kɛ i b'o ye kosɛbɛ n'i ye taa sira dɔn su tɛ ko i la voilà e kuma min faamu n'i y'o ye n'u y'i saraka n'o yɔrɔ ye n fa mara ni ala tɛ i b'o man di dɛ ala jɔyɔrɔ o bɛ yen quoi ala jɔyɔrɔ ye jumɛn ye c'est-à-dire que n'i ye furakɛlikɛla ye docteur ye docteur ka patron tɛ ala ye wa e kuma in faamu o kama docteur bɛ se ka banabagatɔ 100 furakɛ a bɛ dɛsɛ ka 50 dilan kosɛbɛ e kuma in faamu mais o 50 in a b'i to la a bɛ dɔ wɛrɛ furakɛ 100 la a bɛ 80 furakɛ 100 dɔ la a bɛ 99 furakɛ donc a dɛsɛra ka minnu furakɛ olu ye ala jɔyɔrɔ de ye mais o docteur ninnu ala m'u kalan dɛ adamadenw de y'u kalan mais ala jɔyɔrɔ de bɛ baara bɛɛ la quoi a ka dantanfɛn bolo ni adamaden bɛ ko ko kɛ ala jɔyɔrɔ bɛ yen e kuma in faamu donc mori fana ni fana bɛ baara kɛ ala jɔyɔrɔ fana bɛ yen de jinɛ tɛ se k'o jɔyɔrɔ ta de mɛlɛkɛ tɛ se k'o jɔyɔrɔ ta uranɛ tɛ se k'o jɔyɔrɔ ta ala jɔyɔrɔ kɔni bɛ yen de hali n'i ka uranɛw n'i nana ni mɔgɔ nani fɛ a kungo la ni uranɛw de bɛ kun fɛ ko nin kan bɛ nin dilan i b'a sɔrɔ ni
uranɛ ko kambe kɛmɛ dilan ala bɛ tamba la uranɛ tigi tɛ se k'o dilan o ye ala yɛrɛ jɔyɔrɔ de ye i se foyi t'o la ni adamaden bɛ ko kɛ ala jɔyɔrɔ b'a la ne ni filɛ nin an ye nin émission kɛ n'ala kun ma sɔn e bɛ se ka soli ka na sisan b'a sɔrɔ i bɛ wuli 16h de ye i bɛ sɔrɔ k'an wele o y'a sɔrɔ an diminen don an b'a fɔ an famara an ma bɛn nin kan de donc o ye ala jɔyɔrɔ de ye i b'a sɔrɔ ala kun ma sɔn bi ta ma bon banabagatɔ o kungotigi o fana bɛɛ bɛ nin kɔnɔ quoi n'i bɛ ko o ko kɛ diɲɛ kɔnɔ ala jɔyɔrɔ bɛ yen jinɛ tɛ se k'o ta mɛlɛkɛ tɛ se k'o ta foyi tɛ se k'o ta e kuma in faamu wala mais dɔw fana donna la olu kɔni ta ye o tɛ se a la de wala olu kɔni ta ye dɔrɔn wala n ka don a la ten dɔrɔn bon ni kɔni donna la ten n y'a f'i ye cogo min a tɛ tɛnɛ ni tarata de sɔrɔ moriya kɔnɔna la coxeur de karaba non ka faydaw ta réseau sanfɛ walima ka dɔ lamɛn k'i sigi ko e bɛna o reproduire i n'a fɔ photocopie moriya kɔnɔna o tɛ karaba dɛ o tɛ karaba e kuma in faamu wala dɔnni y'o cogoya ye ayiwa an b'a ɲini aw fɛ a ye video a y'a partager dɔnni baro ka di kosɛbɛ ni ne bɛ dɔnni baro kɔnɔna la i bɛ fɛn caman faamu wa ni dɔnnibaga bɛ a la dɔnnibaga mun dalen don a yɛrɛ la wa dɔnnibaga min ka kuma kɔnɔna la n y'a fɔ a ye cogo min na mun ni a ye dɔnnibaga in diya n ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ san 3 bɔ bi alihamudulilayi diɲɛlatigɛ kɔnɔna la adamaden nimisi tɛ wasa n'o tɛ ka bɔ 2021 na ka se bi ma fɛn caman falenna dɛ an bɛ ala barika da alihamudulilayi Famara yɛrɛ ka fɛn caman falenna nka adamaden nata tɛ fa dɛ tile mori nafolo bɛɛ lajɛlen ka su ani tile nafolo bɛ ka mɔgɔ bali ka sunɔgɔ a bɛ ka balimaw fara tile mori nafolo gundo telima ye juma ye tile mori fɛ a gundo mun tɛ ci tile mori i t'o di maaw ma bi u ka se k'u mago ɲa ko o ye za wagati de ye za wagati n'i y'ale dɔn i bɛ jidi ko ala de b'i jidi e kuma in faamu ka den sɔrɔ danta la ka nafolo sɔrɔ danta la ka tɔgɔ sɔrɔ danta la ka jama sɔrɔ danta la adamadenw ka k'i fɛ danta la i ka dɛsɛ k'i ka kanubaga jate i ka dɛsɛ k'i ka fɛn bɛɛ hakɛ dɔn e kuma in faamu waqiya de b'o kɛ o waqiya in ginjo alimami su dalen bɛ n'i y'a fɔ ginjo alimami ɲɛna ko waqiyatu e kuma in faamu ginjo alimami su b'a f'i ɲɛna ko waqiya bɛ adamaden jidi e kuma in faamu a seyidi sherif usmani madani haidara bani e kuma in faamu haidara yɛrɛ ye fayida di mɔgɔw ma waqiya kan e kuma in faamu an ka mɔgɔ minnu n'i b'a dɔn ko maabaw de don e ka taa maaba ninnu dɔw ɲininka k'u ma ko waqiya dɔrɔn f'u ka fɛn f'i ye waqiya kan fɛn min u b'a fɔ nin sira ta n'i ye nin sira ta i ti ala ka dantanfɛn deli i ti dulon ala ka dantanfɛnw na i b'i yɛrɛ ta i mago tɛ jɔ ala ka dantanfɛn na donc fɛn sɔrɔ dalu kuranɛ kɔnɔ ani moriya tasira fɛ tasira o tasira n'a bɛ fɛn di mɔgɔ ma a bɛɛ fana ba ye waqiya de e kuma in faamu donc o waqiya in a kalani bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye a sɛbɛnni bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye a moriya tasira bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye mais ala sɔnna ne kɔni ye kudamu sɔrɔ a la e kuma in faamu ne ye min kɔni sɔrɔ a la o ti Mali la c'est-à-dire que mɔgɔ tɛ yen ginjo alimami ninnu salen kɔ c'est-à-dire que Mali mori kangara ninnu salen kɔ ko ne bɛ min don a la ko mɔgɔ dɔ bɛ yen min b'o dɔn a la o tɛ yen e kuma in faamu donc o kama o waqiya in ne b'o baara ala ka dantanfɛnw ɲɛ maa bɛɛ mago gilala de la n tɛ se ka bɛɛ mago gilala fana a miiriso y'a kɛ do fana ye a ma ɲɛ yɛrɛ f'an k'o fɔ ɲɔgɔn ye n y'a kɛ do ye ka ko bɛɛ kɛ pour que a ka ɲɛ a ma ɲɛ e kuma in faamu o ye min ye o ye ala jɔyɔrɔ de ye f'an k'o fɔ ɲɔgɔn ye e kuma in faamu adamaden bɛ ko o ko kɛ ala jɔyɔrɔ b'a la mais k'a f'i ɲɛna na adamaden dɛsɛra ka jidi fɛn dɛsɛra ka fari ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ i ka diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn i y'a ɲini diɲɛ kɔnɔ ala y'i ban ka fɛn fara a kan i bɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ min bɛ waqiya nasira dɔn mɔgɔ min bɛ waqiya nasira dɔn ni min ka kan kɛ n'u y'a kɛ ni ala jɔyɔrɔ t'a la fiyewu i bɛ jidi e kuma in faamu iza wagati n terikɛ ale i tɛ se ka adamaden dɔ sɔrɔ diɲɛ dugukolo kan ko a tigi bi kodɔn a tigi bi kodɔn a tigi ni ala bɛ kuma a tigi ni ala tɛ kuma a tigi bi dalu dɔn i k'a fa ye ko fɛn jumɛn de bɛ fɛn di mɔgɔ ma k'a ka fɛn 3 f'i ye diɲɛ dugukolo sanfɛ n'a ye dalu 1 f'i ye n'o ma kɛ waqiya ye dalu 2nan ma kɛ waqiya ye 3nan bɛ k'a ye Allahu akbar e kuma in faamu mori bɛ i dalen don mɔgɔ o mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ hali moriya tɛ dɛ
hali kafiri fimaw munun ti ala fɛ e kuma in faamu i b'a sɔrɔ munun ti ala fɛ pour que ka jidi i b'a sɔrɔ za wakati kolo dɔ b'i bolo quoi e kuma in faamu wala parce que za wakati kolo dɔ bɛ yen u b'u fara fɛn dɔ kan ka fɛn dɔ kɛ ni fɛn dɔ ye e kuma in faamu donc i bɛ bɔ an ka jamana kan sisan ka taa Benin yaro ni mɔgɔ dɔw ɲininka ni ko nafolo ko ala deli u b'a f'i ye ko taa Benin taa nin yɔrɔ in na taa nin yɔrɔ in na voilà e kuma in faamu voilà donc c'est-à-dire que ne ma taa Benin mais Benin ala tɔgɔ caman de ye ne sɔrɔ yan o Benin ala tɔgɔ ninnu n'u ye a daminɛ u b'a daminɛ n'u ka sitanɛkanw de ye mais u b'a kuncɛ ni waqiya de Allahu akbar e kuma in faamu ne ma taa Benin dɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ ne ma taa yen mais Benin ala tɔgɔ caman de ye n sɔrɔ yan c'est-à-dire que ko mɔgɔ de ɲɛ bɛ ala tɔgɔ dɔn quoi n'i nana ni ala tɔgɔ ye ne ma dɔrɔn ni ne y'a minɛ n bolo la ne b'a dɔn kosɛbɛ e kuma in faamu n'i nana sitanɛ tɔgɔ ye n b'a dɔn n'i nana wuranɛ tɔgɔ ye n b'a dɔn kosɛbɛ bamananw ko sute ko mani voilà i ye kuma in faamu donc sisan i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ baara kɛ ni minɛn dɔ ye mais baarakɛ minɛn in b'u yɛrɛ bolo mais u t'a dɔn baarakɛ minɛn sugu min don e kuma in faamu hali mori dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ i bɛ sitanɛ tɔgɔ di mori dɔ ma i b'a fɔ a ye k'a k'a baara ko ala tɔgɔ dɔn a b'a baara ko ala tɔgɔ dɔn mais sitanɛ tɔgɔ dɔn a t'a dɔn e kuma in faamu donc o la minnu bɛ Benin ani ni minnu bɛ Nigeria ninnu o bɛ baara kɛ u b'a daminɛ n'u ka sitaniya kanw de ye quoi c'est-à-dire que kan dɔw de bɛ yen olu sigilen don sitanɛ ko nasira kan mais sitanɛ ko in n'u bɛna a kuncɛ u b'a kuncɛ ni waqiya de ye pour que diɲɛlatigɛ kɔnɔ u bɛ lakodɔn ni sitanɛ nasira ye ka jidi n'o sitanɛ nasira ye a bɛ ɲɛ u bolo fana ka sɔrɔ ko in bɛ sigi mɛ ala de kan voilà e kuma in faamu voilà donc sisan k'a fɔ mɔgɔ bɛɛ ɲɛna fɛn min bɛ fɛn sɔrɔ fɛn min n'a bɛ fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ka adamaden jidi za wagati de b'a kɛ ala tɔgɔ tɛ se ka maa mago dilan ka wagati di a tigi ma n'i ma maa in yɛrɛ de dɔn a tigi ye mɔgɔ qualité min ye fɔlɔ e kuma in faamu parce que i b'a kɛ dɔ yɛrɛ ye a ti jaabi yɛrɛ e kuma in faamu ju gosi de b'o f'i ye ala tɔgɔ kan sisan a n'a tigi ka ɲɛnamaya kan sisan e kuma in faamu donc sisan ni an ye e tɔgɔ sa sisan n fa mara o ye 4 ye e kuma in faamu moriya ta sira fɛ quoi donc n fa mara ye 4 de donc ni n fa mara ye 4 ye sisan pour que k'a yira i la sisan mɔgɔ bɛ se k'e mago sa tile 40 tile 4 mɔgɔ bɛ se k'e mago sa wala namɛba nin mɔgɔ bɛ se k'e mago fana sa munna parce que e bɛnna 4 ma fɔlɔ diɲɛ ye fan 4 de ye quoi e kuma in faamu o tɛ diɲɛ tɛ fan 4 ye wa adamaden yɛrɛ fana ka adamadenya sigilen don 4 kan o 4 o ye fiɲɛ bɔgɔ ji tasuma kosɛbɛ o t'o ye wa donc sisan n fa mara yɛrɛ dɔrɔn fɔlɔ n fa mara ye dɔrɔn ni ye 4 ye fɔlɔ ko f'i ye diɲɛ ye fan 4 de ye quoi e kuma in faamu diɲɛ ye fɛn 4 adamaden fana ka adamadenya sigilen don 4 kan e kuma in faamu donc ne e taara ni i mago ye adamaden fɛ ko a tigi ma ne nana i ka nafolo ko ala deli kɛ ɲɛ n'a tigi ye e buruju gosi a tigi bɛ se k'a f'i ye n fa mara i mago bɛ dilan tile 40 ni tile 4 mais kabini tile 4 ala bɛ se k'e mago ɲɛ Allahu akbar e kuma in faamu donc sisan ni e mago ɲɛna tile 40 tile 4 na i mago dilanna kabini tile 4 a tigi ye tile 40 ni tile 4 d'i ma i bɛ mun fɔ sisan i b'a fɔ k'a tigi tɛ e kuma in faamu i b'a fɔ ko a tigi tɛ tiɲɛ wa nkalon e kuma in faamu voilà pour que adamaden ka se ka dɔn di mɔgɔ ma don min ti wuli o la i bɛ lajɛli de kɛ ala k'a da n'u na e kuma in faamu ni ne ko k'i mago bɛ dilan tile 1 i bɛ ɲininkali kɛ ala ye 1 pe de da wa a ma 2 da wa i bɛ ɲininkali kɛ yala ala ye 1 pe de da a ma 2 da wa non ala ye 1 pe caman de da tile 1 bɛ yen kalo 1 bɛ yen kalo 1 bɛ bɛn tile joli ma tile 30 san 1 don san 1 bɛ yen tile 300 ni dɔɔnin e kuma in faamu miliyari 1 tɛ yen wa miliyɔn 1 tɛ yen wa bon sisan ni adamaden i bɛ se k'a ye hali ala tɔgɔ kɔnɔ n'i ye ni ala tɔgɔ baara semaine 1 ko b'a kɔnɔ mais i b'a tigi mago in kɛ a tigi mago in bɛ ɲɛ tile 1 parce que ala ma 1 da quoi kuma in faamuya dɛ ala ma 1 da bon sisan ni kumana ni 1 ye ala b'a kɛ ale yɛrɛ ta ye
donc a bɛ bɔ e taya la o kama dɔ bɛ i bɛ baara kɛ mori fɛ bi i bɛ baara kɛ mori fɛ bi a tigi b'a f'i ye nin don a bɛ ɲɛ a ye don min f'i ye tile 40 d'i ma i bɛ ɲininkali kɛ naani sigiyɔrɔma joli ala y'a da a ka ca e kuma in faamu donc sisan i b'a sɔrɔ e dati min di a tigi ma dati nalen n'a tigi mago ma ɲɛ donc o la sisan hali n'a tigi mago ɲɛna o kɔfɛ a b'a fɔ k'e tɛ ko ala deli ma ale kɛ fɛn ye e kuma in faamu ko ala deli ma ale kɛ fɛn ye donc o kama dati tɛ ne ni mɔgɔ cɛ ne ti maa ka baara kɛ ko nin don a bɛ ɲɛ de ne b'a f'i ye ne kɔni y'a kɛ n'a ɲɛna ne y'a kɛ ala de don n'a ma ɲɛ amiriso yɛrɛ ne yɛrɛ mago dɔw bɛ ne yɛrɛ la o ma ɲɛ e kuma in faamu wala donc sisan ka yira mɔgɔw la n filɛ nin ye ka nin yɔrɔ min f'i ye nin yɔrɔ caman de bɛ c'est-à-dire que mɔgɔw minɛ quoi u bɛna ala tɔgɔ di e ma n fa mara a sɛbɛnnen don ala tɔgɔ in kan ko nin ye c'est-à-dire que nafolo ko sira de mais n'i ye nin kɛ tile 40 gɛlɛya bɛ bɔ i kan ou bien n'i ye nin kɛ tile 70 gɛlɛya b'i kan o i bɛ ɲininkali kɛ yala 7 a kelen de bɛ ala ka daninw na wa bon tant que ni 7 kelen tɛ ala ka daninw na ni kumana mɔgɔ fɛ ni 7 ye ka c'est-à-dire que hakili ka da a tigi ma i bɛ nkalon tigɛ e kuma in faamu o kama mɔgɔ 10 bɛna mori fɛ i bɛ ala tɔgɔ kelen dilan a bɛ dɔ ta bɛ baara kɛ kabini tile 10 dɔ bɛ jaabi sɔrɔ dɔ bɛ kalo kelen k'a ti jaabi sɔrɔ dɔ bɛ san kelen k'a ti jaabi sɔrɔ mais i b'a sɔrɔ i ye ala tɔgɔ kelen de dilan nin bɛɛ ye e kuma faamu wala donc sisan maa ka ala deli donc o ye ala deli jɔyɔrɔ ye ala deli kɛla kan mais k'a jaabi o tɛ ala deli kɛla bolo o ye kelen ye filanan maa dɔ bɛ yen o tun bɛ baara kɛ ni ala tɔgɔ dɔ ye n'o y'o kɛ tile 10 o bɛ jaabi sɔrɔ a bɛ di e ma i b'a sɔrɔ a t'e jaabi tile 10 na dɛ a bɛ e jaabi ni tile 30 ou bien tile 40 ye a bɛ e jaabi n'o ye n'a y'o jaabi n'o ye i b'a sɔrɔ i fa kun bɛ yen sisan n'a kun ye ala tɔgɔ in kɛ tile 1 de ye a b'ale jaabi e kuma in faamu mais e ni fa tɛ mɔgɔ qualité kelen ye dɛ e kuma in faamu a ma da don kelen dɛ a ka adamadenya ɲɛnamaw tɛ kelen ye dɛ donc o la sisan i b'a sɔrɔ e bɛ ala deli in kɛ mɔgɔw ye i fana bɛ tile 1 di u ma donc i b'a ye i b'a kɛ a tɛ ɲɛ donc u b'a f'i ye ko a n'a fa kun b'a dilan tile 1 donc i b'a ye o kɔfɛ c'est-à-dire que a tigi tɛ tile 30 kɛ o kɔfɛ mago min a nana n'a ye e kɔni fɛ a bɛ ɲɛ mais a b'a fɔ k'e fa mara ma dilan e kuma in faamu voilà parce que e ye don min di a tigi ma o don nana a ma kɛ bon e dun fa kun b'a dilan ten de mais ala tɔgɔ in a kun bɛ e fa bolo e fa kun b'a kɛ cogo min na ani e fana kun b'a kɛ cogo min i b'a sɔrɔ a bɛɛ kɛ cogo kelen ye e kuma in faamu mais adamadenw olu kɛ cogo o tɛ kelen ye e kuma in faamu voilà donc mɔgɔ n'i bɛ baara kɛ mɔgɔw ye u k'u cogo dɔn o la u kana ala tɔgɔ sɛbɛnni jate minɛ comme sɛbɛnni min bɛ ala tɔgɔ kan kan'o jate minɛ sɛbɛnni min b'a kan o ye lettre ye sisan dɔ bɛ ala tɔgɔ dilan a b'a kɛ cogo ɲɛfɔ ko nin a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan n'i b'a kɛ i bɛ kɛ tan i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan n'i ye nin kɛ tan nin na a bɛ kɛ nin na donc o m'o f'i ye n'u y'o f'i ye sisan problème t'a la ale y'a sɛbɛn parce que ale y'a kɛ ten de a jaabira ale bolo ten de donc n'ale y'o fɔ e ɲɛna sisan e fana b'a kɛ i kɛ cogo in de la n'a bɛ e jaabi cogo min na i fana bɛ baara kɛ n'o de kosɛbɛ e kuma in faamu o de la ala ka dantan fɛn fɛ n'i bɛ ala tɔgɔ de baara mɔgɔw ye i bɛ fɛn fɛn kɛ mɔgɔw ye ni mɔgɔw nani fɛ mɔgɔ 100 n'i k'u ka taa ko ala sɔnna tile 10 i bɛ bɛɛ mago dilan n terikɛ hali tile 10 sigiyɔrɔma 10 tɛ mɔgɔ dɔw mago dilan e kuma in faamu wala n'ala sɔnna ma inshallah ayiwa an b'a ɲini aw fɛ a ye video a y'a sɛbɛkɔrɔ partager Kɛlɛkɛlɛ Mori maa minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ maa minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ ka u mago ɲɛ k'u to u sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ e ni u ma ɲɔgɔn yɛrɛ Kɛlɛkɛlɛ Mori e bɛ se ka o kɛ cogo di 2022 n taara Tunisie n taara Dubaï 2022 n taara Tunisie n taara Dubaï Mori gansan o ma kan ka ye quoi fo Mori k'a kɛ fɛn dɔ bɛ kun min fɛ e kuma in faamu kuma bɛɛ fɛn dɔ bɛ i kunnafoni fɛn dɔ la ala ka dantanfɛnw tɔw tɛ min ye u ɲɛna o de bɛ ni maa tɔw sisan ne n'u donna vol de kɔnɔ donc an jiginna Dubaï ne ni muso an taara Dubaï an ye minɛn caman de san komi i b'a dɔn
ne te diɲɛ kalama kosɛbɛ k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna quoi ne ti mɔgɔ ɲɛ yɛlɛlen e kuma faamu wala comme k'a f'i ye quoi donc ne ɲɛna Sénégal taga ninnu ni donc Côte d'Ivoire taga ninnu de don donc an turu ninnu quoi comme ni i ka minan bɛ dama tɛmɛ i b'a fɔ a nin ka ca ne bɛ nin de sara u b'a f'i ye donc o to yen ne ɲɛna o de don donc an ye minan caman de san an ye minan caman san an nana an ka minan ninnu doni a dama tɛmɛna quoi donc min dama tɛmɛna u y'o peser k'o kɛ ticket ka k'o d'a ma k'an ka to sara gise la parce que an kan ka nin kilo hakɛ de ta mais an ka kilo hakɛ tɛmɛna poids tɛmɛna bon poids tɛmɛnen ja u ye aw nege siɲɛ fila fana de u ye dolari ja dolari ye fila de donc u y'a an ka wari falen k'an ka wari d'a ma u ye an ka wari kɛ dollar dɔ in de ye u m'a kɛ dollar américain donc an ko k'an bɛ taa wari sara gise la u ko non ko nin wari in tɛ minɛ quoi k'an ka taa nin wari in falen ka kɛ Dubaï wari ye ou bien an ka taa falen ka kɛ dollar américain ye ko n'o tɛ u tɛ nin minɛ bon o y'a sɔrɔ vol heure surunyana bon an dun tɛ mɔgɔ dɔ ye an bɛ mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ kulo bilenw de don ne y'a mɛn i bɛ kuma fɛ i bɛ kuma fɛ anglais de la donc o anglais in donc ni kumana dɔw fɛ yɛrɛ i bɛ kuma fɛ dɔrɔn u bɛ daji tu e kuma faamu ayi arabu b'o kɛ arabu bɛ ɲugu farafin na quoi ni kumana u fɛ u ka tiriyanba ninnu fɛngɛba ninnu bolo i bɛ kuma fɛ dɔrɔn u bɛ daji tu u bɛ tɛmɛ u tɛ kuma i fɛ yɛrɛ donc sisan ne muso ko k'an bɛ nin kɛ cogo di ko vol dun heure sera bon o dun ni mi ka ticket sara i tɛ se ka don aéroport kɔnɔ parce que machine de don n'i ye ticket sara dɔrɔn n'i taara i ka passeport kɛ fɛn na scanner la a bɛ da yɛlɛ ɲɛ i bɛ taga mais tant que i ma sara n'i ka passeport k'a la a tɛ da yɛlɛ ɲɛ donc ne muso ko an bɛ nin kɛ cogo di n ko bon d'accord n ko an ka ɲɛgɛn ɲininkali kɛ ne bɛna seliji ta sisan ne ye seliji ta o kɔnɔna la ne kan ka min kɛ ne y'o kɛ o yɔrɔ bɛɛ o ma mɛn cɛnin dɔ bɛ Dubaï fana a bɛ wele ko sec a bɛ wari falen de kɛ ni mago bɛ wari la Dubaï olu bɛ wari d'i ma i bɛ wari di u ka mɔgɔw ma Mali la e ka mɔgɔ bɛ na ni wari ye Mali i ka mɔgɔw fɛ yan u b'a d'a ka mɔgɔw ma ale fana bɛ wari d'i ma Dubaï ne tilal'o la dɔrɔn sec tɔgɔ in nana ne t'a dɔn dɛ ne ma deli k'a ye fana o don de y'an ye ɲɔgɔn ye ne nana dɔrɔn donc ne ni ale ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn a ɲɛ ɲɛsira ɲɔgɔn ma dɔrɔn a ye foli bila ne ma quoi et ne fana ye foli bila ne ko e malien de ya a ko awɔ k'ale ye malien de n ko malien n ko siya jumɛn ko maraka n ko seki jamu ko seksi la ne n'a ye ɲɔgɔn fɔ n ko bon ne ni muso de bi yan an kan ka taa Mali la mais an ka minan dama tɛmɛna o ye nin de d'a ma donc an ma se ka donc an ka minan sara a ko bon ko joli kan ka an ka wari an ka minan sara ne ko 1000 et quelques dollars a ko yala ne ka mɔgɔw bɛ yen sisan Mali la minnu bɛ se ka wari transférer ale kun ko Mali pisi b'ale kun ye Orange Money la sisan wa ne ko bon an ka vol heure sera a mɔgɔ tɛ ne bolo sisan min bɛ se ka kɛ o se k'i ye 1000 et quelques dollars sara an ye aéroport la ne ni muso ka na k'a sɔrɔ a t'anw dɔn a tɛ ne fa dɔn a tɛ ne ba dɔn a t'a dɔn nin de ye Amiroso ye e kuma faamu an nalen Mali la de ne y'a ka wari transférer ka taa d'a ma seki hali sisan a bɛ nin émission in lamɛn a b'a dɔn ko k'a fɔ ko ni min bɛ ka nin kuma in fɔ nin tɛmɛna ne ni ninnu cɛ aéroport la 2022 la e kuma in faamu donc ka yiri la moriya la adamaden bɛ bila difficulté kɔnɔ kuma dɔ la ko dɔw bɛ yen i b'olu kɛ sisan ko jaabi sɔrɔ sisan n'i m'o jaabi sɔrɔ sisan o kɔrɔ b'a yira fo ni Ala ka Alaya n'o ye nkalon ye ni Ala t'a ka dantanfɛn jaabi k'i to kɔlɔn kɔnɔ quoi mais tant que Ala b'a ka dantanfɛn jaabi ka to kɔlɔn kɔnɔ n'i y'olu kɛ i b'o kɛ yɔrɔ min na Ala b'i jaabi o yɔrɔ bɛɛ. Dɔnni ye sababu ye nin y'o misaliya kelen yɛrɛ ayi n tɛ dɔnni sababu ma yɔrɔ ye dɛ. N'i ye moriya nasira de ye adamaden ni fɛn dɔ bɛ kuma n bɛ nin k'i ye nin donna nin na i bɛ n bɔ nin na kosɛbɛ e kuma in faamu donc mori fana ni fɛn dɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin to ne kama ne fana bɛ nin to i kama ni nin y'i sɔrɔ don min i bɛ ne fana ye o don e kuma in faamu o n'o fɛn y'i sɔrɔ n'i y'o fɛn wele o fana b'i jaabi a don kosɛbɛ e kuma in faamu mais o tɛ kɛ don bɛɛ dɛ n'i y'o kɛ don bɛɛ o ti baara kɛ quoi
e kuma in faamu o tɛ k'i dɔn bɛ de o bɛ kɛ dɔnbilenw de la mɔriya la jigi bɛ mori bolo i ni min bɛ kuma dibi la karisa nin to n ye quoi kana nin kɛ nin to ye ne kama ni fana mago jɔra ne la don min n'i ye ne fana wele yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ ne wele yɔrɔ min ne fana b'i jaabi o yɔrɔ bɛɛ ne b'i bɔ o ko la o yɔrɔ bɛɛ o fana bɛ mɔriya la kun faya kun e kuma in faamu wala donc o la olu kow ti caya